C'est là, c'est là. Ah ouais. Ah, je l'espère qu'il pouvait gagner. Ça va, Dieu merci. Depuis là, il y a klaxon qui l'a. Il banal la job. Plan mais il Plan fouetté. avec la fille, c'est la team dormir. Ah bon? Petit de mobile, comment il pousse qui place là. Ah, il y a quand même une fois la donne. Ah bon? Je l'espère, Bashi continue là. Ah, il va acheter. Achète. Amène trop. Comment domaine fait la fille là? Maintenant, on a un tout petit. Pour rien, c'est encore comment il fait là. D'accord, c'est la fille. Ne yɛrɛ b'a dɔn san et Achata bɛ état min na i mago bɛ repos caman de la mais Achata s'il vous plaît donne-moi une dernière chance s'il vous plaît Achata je te promis ko tɛna segin a ɲɔgɔn wɛrɛ la. Zito fɔlɔ la i kun ka di ne ye mais ala ko tiɲɛ depuis ne furula i ma ni ne bilen ne cɛ de ka di ne ye hali n'a sɔrɔ la a bɛ ka ne tromper a bɛ ka ko kolon kɛ ne na hali sisan ne dusukun ma se ka diya a kɔ. Je le sais i bɛ problème min kɔnɔ sisan a fɔlɔla ne de la ni ne kun ye jɔn jɔyɔrɔ la mun filɛ k'i sɔrɔ bi ne dalen don a la kun t'i sɔrɔ mais l'échec fait partie dans la vie tiɲɛ don ne ye erreur kɛ kunun mais bi n changera wala. Achata donne-moi une dernière chance s'il vous plaît. Zito wuli sa e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ a ma se k'i ɲɔngiri k'a fɔ k'e bɛ kuma ne fɛ tantɔ o yɛrɛ cɛ man ɲi nɔ e ka image ma mais ne bɛ min f'i ɲɛna i ka ne faamuya cɛ bɛ se ka furu fila kɛ mais muso kelen a ma nɔgɔn ne furulen don ka ban e yɛrɛ b'o dɔn ne bɛ to n cɛ kunna ka tila ka na furu e ma o bɛ kɛ cogo di. Achata ne ma se ka jɛn n cɛ kɔ wa hali sisan ne cɛ ka di n ye i bɛ yafa n ma yɛrɛ de. je le sais mais s'il vous plaît donne-moi une dernière chance. Achata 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 putain de merde. Antle, Monsieur, ça va? ça va. Coquin. Donc, Bashi la wan. pas chouette, non. Voilà, au fait, ne be ka Achata di ɲini. Je sais pas. A ti yana sisan. Kɛ yan sisan wa? Ayi, ko ti sisan. Ne bolo yan ale de ka so ye kɛ. Awɔ, yan y'ale ka so ye. Mais sisan a n'a cɛ de kɛlɛ la wa. Donc a taar'u ka so fɔlɔ. A bɛ ni kɛlɛ ka bɔ. A n'a cɛ de kɛlɛ la. Awɔ, a n'a cɛ de kɛlɛ la. Donc a taar'u ka so fɔlɔ. A bɛ ni kɛlɛ. Mais i bɛ se k'u ka so yɔrɔ fɔ n ɲɛna. Cɛ, o ka gɛlɛn dɔɔnin dɛ. E yɛrɛ ka jateminɛ. N'a fɔra ale n'a cɛ bɛ kɛlɛ la. I b'a ye situation min na sisan a ma nɔgɔn. E ka tila ka taa tuguni nin cogoya in na. C'est pas facile. Ne ba, i hakili latigɛ. I bɛ ka ne kɛ mɔgɔ sugu min ye ne t'o ye. Ne bɛ fɛ ka Achata ye dɔrɔn de. Ok, n'i ko ten, problème t'a la. N b'a yɔrɔ yir'i la. Walima c'est simple, i bɛ se k'a ka numéro da. Ok, n'a ka numéro di misi. Merci. Oui, pas de quoi. Anne-Clé. Anglais. Patron, Voilà, ça va quand même. ça va. Agra fama yɛrɛ. Donne. I famana ka se yan dɛ. Awɔ. I fari dun, kɔrɔ ka fisa. Baasi foyi tɛ yen. Ala ka nɔgɔya kɛ ka taga.
Amina. Nka Jibi, nam ne yɛrɛ kun mago b'e la o. Awɔ. ok Jibi, nam depuis i ni ne ye baarakɛɲɔgɔnya daminɛ ɲɔgɔn fɛ fo ka na se bi ma i ta ma se ne ma o ye tiɲɛ wa n bɛ se k'a fɔ fana i fana ta ma se o ma kɔni siga t'o la donc laɲini dɔ de bɛ ne bolo k'a f'i ɲɛna n'i sera k'a kɛ a bɛ diya n ye o ye jumɛn ye ne tun bɛ fɛ baaraɲɔgɔnya min b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɔ yan nɔ jumɛn ko ka baaraɲɔgɔnya jɔn wa mun kama a ma se ne k'o kun f'i ɲɛna ne b'a dɔn i bɛ baara kɛ ka ɲɛ n'i taara atelier wɛrɛ la donc i n'olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya mais nin wagati in na kow ka ca ne kunkolo la trop donc ne bɛ fɛ i ka jɔ ta kɔfɛ patɔrɔn i ka nin ko in tiɲɛ na a bɛ ka ne kamana gan mais n'a ma ɲɛ i yɛrɛ ko ten a ma kɛ ten ni deli yɛrɛ de tɛ i bɛ yafa n ma n b'a ɲini i fɛ fana i k'a faamuya i k'a faamuya yɛrɛ baasi tɛ n y'a faamu problème foyi t'a la ne bɛ na n'olu ɲɛfɔ ɲɛna n y'a faamu n bɛna baara bɔ yɔrɔ jumɛn tuguni o ko ye gɛlɛya a kɛra kamana gan ye ala yɛrɛ ka ɲi Allo? Ko bebe wa? Ci min ma ɲɔgɔn cɛ a kɛra cogo di? Ko mun ne wa? O tuma wari ko min tɛmɛna ne ni e cɛ dun? Ne fa kuma caman tɛ nin na koyi. N'i ka dépôt message ma se n ma, i ka appel kana don n kunna, i tulo bɛ n na? Ni manamana ko ye tan tɔ. Petit sœur, ça va. E dun sigilen bɛ tile la tan Foyi tɛ yen nɔ, n sigilen don ten dɔrɔn. ok Grand frère, a kɛ to dɛ. Mun de b'i la? petit sœur n'a ma ye i yɛrɛ y'a dɔn kɛcogo la n b'a ɲɛ f'i ye susu dɔ de bɛ ne kan n t'a dɔn n bɛna f'i ye cogo fɛn fɛ i t'a dɔn i bɛna fɔ ne ye wa? walayi Ne ye dɔgɔnin ye ne. N tulo b'i la. cɛ b'a dɔn ça fait plus de 3 mois ne tɛ baara la souci d'argent yɛrɛ de bɛ ne na tan n kan ka investir projet dɔ de la Ne ka mun de k'o la sisan? bon i b'a lajɛ n'i bɛ se ka wari dɔ di ma quoi n mago b'a la yɛrɛ de Ko wari de wa? awɔ E ɲinɛna e tun bɛ min fɔ ne ma ou e ɲinɛna ne bɛ n ka wari sɔrɔ cogo min? petit sœur ne mago bɛ wari de la n bɛna don du dépasse fana na Ayiwa n y'a mɛn. Komi n yɛrɛ hakili bɛ wari dɔ la, n'i y'o sɔrɔ n kan ka min k'i ye n b'o dɔn. o sɔn ka diya yɛrɛ vraiment Mais kana ɲina k'a fɔ ko ne ka wari ne b'a bɔ n kamalen de kunna. ne kɔni mago bɛ wari dɔ de la ne b'o de dɔn Komi n balima y'i ye o. Sinon k'a fɔ ko ne ka bɛ i ka wari minɛ cɛ furulen na ka ne tɔgɔ di mɔgɔ ma ka tuguni k'e ka marché bin nɔ ko ne b'i lawuli. Cogo di ne bɛna se ka nin kan a sata la ni wagati janba den bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n y'a f'i ye siɲɛ laban in na ni na ka ɲɔgɔn ye a y'a yira n na halisa mais plan B bɛ yen alo Mandela kan jumɛn de bɛ yen nɔ d'accord n bɛ fɛ k'i bila ci gɛlɛn dɔ de la puisque n y'a mɛn k'a fɔ Asata n'a cɛ bɛ divorce la donc n bɛ n'i bila i bɛ nkalon dɔ dilan ka da Asata cɛ la pour que cogo min na divorce in na Asata ka sebaaya sɔrɔ.
m'o de ɲini fɛ Mandela wa gɛlɛn ne voulais pas que quelque entreprise tout na ta faillite là ni millions de dépensés là je vous donne 3 jours seulement 3 jours hali t'a la ni ci ne ma se k'a ɲɛnabɔ n'i ka bitigi enfermé n'importe quoi Salam alaikum. Waalaikum salam. Madame, ça va? Ça va. C'est bon? Merci. Baraki. Bien. An bɛ ka laji ka yɔrɔ de ɲini quoi. K'a ma k'a bɛ yan nɔ quoi. Awɔ, laji ka so filɛ nin ye. D'accord. Yanni a ka yɔrɔ. Ok, problème t'a la. An bɛ se ka don. Bon, a bɛ se ka da kun kan. Bon, on va jouer. Ça va aller. Ok. Allez, on va. Nse Batama somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ dukɔnɔmɔgɔw baasi foyi t'u la i yɛrɛ dun walahi n bɛ ala tanu baasi foyi tɛ Asita o tuma e seginna ka na nin du in kɔnɔ tuguni wa d'après muso ye mɔgɔ lankolon ko min kɛra ka ko kuntan ko ninnu o bɛ bɛɛ kɛ la o bɛɛ kɔfɛ e tilala ka na segin o musasigi la tuguni Asita i yɛrɛ ye kabako mɔgɔ ye Batama ne ye yan nɔ bi musasigi diya n tɛ koyi e yɛrɛ b'an ka société kɔnɔ ko nin dɔn furu sirili o ka nɔgɔn n'a sali ye an bɛ divorce procédure de la fɔlɔ donc o hukumu kɔnɔ o ye ne bila ka na Musa fɛ yen nɔ a kan ka 3 mois de kɛ yan nɔ o de y'a to ne bɛ yan sisan m'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ ne dɔn tɛna to tan tɔ ok ni ko ten problème t'a la e de y'i sigi salon kɔnɔ n bɛna yɔrɔ furan sunɔgɔba de bɛ n yɛrɛ bɔ ne bɛ n sigi sanni ka tila awɔ Nam. Minan. Ja. Un wele tanto ko lo kadi. Asu. Ko do ka munu tu ngona. Je iji da kana join re. We mun koy. Ne ka voyage mun tɛmɛna. I bɔra bɛɛ kalama. Ne ye waati hakɛya mun kɛ. I bɔra bɛɛ kalama. N'a fɔra o la ko ne bɛna sɔrɔ e kɔnɔma don.
o la e bɛ se k'a fɔ ko ne ta ye o den wa Ja e fɛnɛ bɛ fɛ k'a fɔ ko o tɛ e ta ye wa o tɛ se ka kɛ o ja sabali sa i nana cɛ wagati jumɛn de la e ye tagali min kɛ i ka voyage in kɔnɔna na ne m'o kɛ fosi i tagara ka sɔrɔ gɛrisigɛ wala ne gɛrisigɛlen bɛ yɛrɛ cɛ ta tɛ muso ta tɛ ne ta tɛ o tɛ se ka kɛ ja sabali sa Asu n bɛna fɛn kelen f'i ɲɛna n'a jɔr'i la i b'i ka minɛnw cɛ i bɛ bɔ ne ka du kɔnɔ i y'a faamu wa n t'i ka kuma i ka manamanakan fɔ a nege foyi tɛ ne na bi i y'a faamu wa n y'a faamu e y'i jaabi ɲɛna waati la k'i den i bɛ nin den wolo dɔrɔn a bɛ taa k'a fa fɛ yen nɔ fa bɛ yen nɔ n'a fɛ yen nɔ ko ne bɛ den wolo i bɛ taa o la ɲɔgɔn danga den wele ka posɔn la alo k'a ɲamɛ ko kan n ka wariko sera ka ɲɛnabɔ a ma ɲɛnabɔ e ne wele mun na sisan ala ne ba sabali sa depuis don jumɛn min nɔfɛ k'i ka n ka wari ci n ma sisan i b'a dɔn an b'a kɛ position min na i kɛlen ka ne wele ne hakili la k'i bɛna wari n wele de ko karisa ta retraite kɛ i bɛ n'a tɛmɛ n ka appel tigɛ dɔrɔn i ka n ka numéro effacer n'an bɛ ɲɔgɔn ye nin kɔfɛ a ka sɔrɔ n ka wari dafalen b'i bolo ne se k'i lamɛn walahi a ka ɲi sa ne yɛrɛ tɛ ka taa perdre la yɛrɛ sabu n tɛ fɛ i ka n wele bi taa kɔfɛ Numuso bɔ yan a teliya ma a teliya e y'o ye i bɛ so kɔnɔ bɔ yan ma ne bɛna fɛ ka ci dɔ de kɛ n na bɔ yan a teliya sa a man di dɛ a man di i sigi i b'a dɔn wa grand sœur o don na ne de taara DV dɔ la o den de filɛ dɔrɔn k'a kɛ kɛlɛ dɔ ka tɛgɛ ci ne ɲɛna ka tɛgɛ ci ɲaga ten ayi bɔn ne taara retard la dɔɔnin i ma e mun den ye bɔn ne n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ɲɔgɔn fɛ o ye tɛgɛ ci ɲaga ko parce que e taara retard la mɛ cɛ b'a fɔ dennin ka di ne yɛrɛ yɛrɛ a ka di ye a nama e ko k'a ka di mɛ k'i janto i yɛrɛ la muso ma ɲi dɛ nin ma bɛ muso la cogo min na kolon b'a la ten i n'a fɔ kolon bɛ cɛ la cogo min na ɲuman b'a la cogo min na ne bɛ min f'i ɲɛna i janto i yɛrɛ la ne yɛrɛ ye muso ye ne b'a dɔn e kɔni baasi foyi de t'i la n t'i kɛnɛma jogo dɔn dɛ mɛ i sokɔnɔ jogo kɔni baasi foyi de t'i la mɛ ni mun bɛ kanu na a man di ne a ka kɛ kanu ye n'i bɛ se ka lata furu sira kɔni fɛ a lataw sira fɛ o ka fisa ni kanu ye nafa foyi de t'a la e yɛrɛ ko ko muso k'a ye gifle parce que e taara retard la dɔrɔn o yɛrɛ ma ɲi muso yɛrɛ ye mun yɛrɛ kɛ o ma diya ne yɛrɛ o ma ɲi n'ale bɛ furu nɔfɛ a man kan tɛ cɛ mun ka di ye i man kan tɛ k'a gifle ko parce que k'a taara retard la o man kan kɛ cogo si la ale y'o kɛ a bɛ se ka k'a jugu kan
a kɔni ye sigi min ka nan ta ye ko n tɛ nin muso ɲuman jugu mɛ ne kɔni bɛ mun f'i ɲɛna i janto i yɛrɛ la i janto i yɛrɛ la halisa i janto i yɛrɛ la o de tun bɛ ne fɛ k'a fɔ o yɛrɛ de kun don n bɛ taa ci dɔ la ka na fɔlɔ